An lamɛnbaga cɛ a n'a muso, k'a bɛɛ lajɛlen fo, k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye, suntigɛyɔrɔ kuma min ye bɛnkɛ ye, a ko ko a fɔra ya Falaye, ko ni ɲɛmaaw falenna, ko ko caman bɛ falen, ko nka ko bi ko jamanadenw ɲɛ bɛ ɲini ka na mɛn sira la Falaye. Ko mun de bɛ ka na n'o ye? Ko ne ka o ɲɛfɔ a ye Falaye. Yɔrɔ a ye n bila baara la dɛ. N bɛ min dɔn, n ye min fɔ a ye Falaye, n ko anw ka jamana, jamanadenw bɛ min nɔfɛ, o tɛ se ka sɔrɔ ni nin mara kɛcogo in ye. O filanan ye mun ye Falaye? Mara kɛyɔrɔ minnu bɛ bi an ka jamana kɔnɔ, i kɛra diɲɛ na maa o maa ye, n'i nana, baarakɛla minnu b'o marakɛyɔrɔw la, olu b'a f'i ɲɛna ko nin ye kow kɛcogo ye Falaye. Kabini e bɛ kow kɛcogo sɛgɛsɛgɛ, fo kow kɛcogo bɛ taa ni e yɛrɛ ye. O de la bi maa caman taar'i yɛrɛ sɔrɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛnɛ kan. N y'a f'i ɲɛna cogo min, ale dunko juguya ni yuruguyurugu in Falaye, a jiwoyo taara ni maa caman ye. O ye DFM ye, o ye régisseur ye, o ye comptable ye. Nka don nataw la Falaye, fali bɛ sɔn ka ye sange jukɔrɔ dɛ. N ko bɛnkɛ ma, n ko kow taacogo de ye nin ye, ko wa k'ale bɛ min ɲini u fɛ Falaye, u ka bɔ kow taacogo la, u ka bɔ mara taabolo kɔrɔ in na, u ka kɛ u yɛrɛ ye, jamanadenw bɛ min nɔfɛ, u ka se ka sɔrɔ. Nin ye kununko suntigɛyɔrɔ kuma ye Falaye. Bɛnkɛ a bɛ labɛn na dɛ. N t'a dɔn a bɛna taa wa a tɛna taa wa. A kɔni bɛ munumunu saalo la dugu in kɔnɔna na yan. Ala kan'a tunun dɔrɔn. N'a tununna, an bɛ sɛgɛn dɛ. Ɔhɔ, n'an bɔra bɛnkɛ fɛ yen Falaye, dunko juguya ni yuruguyurugu min ni bɛnkɛ y'a kuma fɔ, an b'a sangalama ci bi sɔgɔmada in na tuguni Falaye. Hakili b'a la, min ye dɔgɔkun tɛmɛnen, minisiri min bɛ sariya ko kunna, ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kan Falaye. Baara mun kɛra a kɔnɔna na, a y'a jira k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyari 264, ko tɛgɛ sera ka da o kan dunko juguya ni yuruguyurugu la sanko n'o ye san 2025 kɔnɔna ye. Falaye, nin jaabi in bɛ maa nisɔndiya, a bɛ maa ɲagari, a bɛ maa lawaso. O kɔfɛ, jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ maaw ka fɛnw daraki yanni ka sigi sen kelen kan, ale fana ye baaraw caman kɛ, baara minnu y'a to ni minɛnw sera ka minɛ maaw la, maa minnu bɛ n'olu ye ŋanamuŋanamu kɛ, n'o ye sinuwa minɛnw ye Falaye, a pelu ka taa se Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan. Minisiri ko ko du duuru k'u y'o minɛ, min ye lotoli kelen bɛ a la Falaye, taji litiri 1900, o fana minɛna jɛkulu in fɛ. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ don dunko juguya ni yuruguyurugu ale hukumu kɔnɔna na. Dunko juguya ni yuruguyurugu, jamanakuntigi yɛrɛ ko ko ale tɛ se ka fɛn min faamu fiyewu Falaye, ko o y'o ye. Ale yɛrɛ tɛ se ka jɛn ni fɛn min ye, a ti maa dɛmɛ min na, a ti maa kɔkɔrɔ don min na, o ye o ye Falaye. Nka bi waati in na, kɛnɛ kan, min bɛ ka ye ani baara min bɛ ka kɛ, n'o y'a sɔrɔ sariyatigiw, sariyatigɛlaw, enquêteurs, tribunal maaw, juges, procureurs, magistrats Falaye, ninnu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ, k'u kɛlɛkɛfari da, ka kɛlɛkɛminɛnw fana sigi sen kan. OCLEI tɛ OCLEI ye, vérificateur tɛ vérificateur ye, CENTIF tɛ CENTIF ye Falaye. Jamanadenw ko k'u ɲɛ ma fa dɛ, k'olu ɲɛ bɛ min na, ko halisa k'a bɛ ka dun Falaye. O don ko n ye n to n ka munumunu saalo la, n taara bɔ an ka karamɔgɔba dɔ ka waajulu kan Falaye. A ko ko maaw bɛ ka miliyari de dun, ko wa ko min jɔrɔ b'ale la, ko minnu bɛ k'a dun bi, k'olu tɛ ka se ka minɛ Falaye, ko minnu bɔra a la, k'olu de bɛ ka kiiri Falaye. Fɛn caman bɛ yen, an ka morikɛ ma sɔn k'a da don o la. Minisiri 11 tɔgɔ bɛ kibaruya dɔ la, sefa wari miliyari 8 yuruguyuruguko kuma dɔ bɛ sen na. Nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ, an ka sirabakaw kow fana na, a yira k'a fɔ nin waati laban in na, maa 10 ɲɔgɔn na, k'olu fana ye ŋanamuŋanamu kɛ. A kuma bɛ sen na Falaye, su ani tile. Babu a bɛ ka munumunu mun kan? Ko jɔnni bɛ ka jamana wari dun? Munna u tɛ ka se ka minɛ, minnu bɛ ka baara kɛ bi Falaye? An ye ɲininkali kɛ ko n'i y'a ye k'a fɔ i bɛ nɔ minɛ, i bɛ sɛgɛsɛgɛ Falaye. Laɲini de bɛ kɛ k'a jira k'a fɔ sigana bɛ nin yɔrɔ in na. Vérificateur, OCLEI walima u n'a ɲɔgɔnnaw Falaye, olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ. Anw ko ko nin waati laban in na, minisiri caman bɛ yen Falaye, Olu y'u ka baarakɛyɔrɔbaw olu mɔgɔw bila ka taa vérificateur fɛ yen, o jaabi bɔra, o directeur dɔw gɛnna falaye. Nka minisiri yɛrɛ dun, k'a fɔ a minisiriw yɛrɛ dun, jɔn bɛna na taa olu sɛgɛsɛgɛ? Olu sera ka se ka u ka baarakɛyɔrɔw, sigana kɛra u ka baarakɛyɔrɔ minnu na falaye, k'olu sɛbɛnw ta ka taa n'olu ye kiiri tigilamaaw fɛ yen, olu k'olu sɛgɛsɛgɛ, k'o directeurw gɛn ka bɔ baara la. Minisiri min yɛrɛ y'o kɛ, ale yɛrɛ dun, jɔn b'ale sɛgɛsɛgɛ? Sɔrɔ min b'a bolo, a y'a da fɔ wa? Jamana bɛ so min d'a ma, a y'a da fɔ wa? A bɛ min dun san kɔnɔ, a y'a da fɔ wa? Sara min bɛ d'a ma, a ye dɔ fɔ o la wa? Jamana ka musaka min bɛ yen n'a bɛ ka baara kɛ n'a ye san kurukara, a ye dɔ fɔ o la wa? Falaye, o de la bi maa caman kurulen don k'i sigi. Mun na? Sabula a fɔ ko kow taabolo kɔrɔ de ye nin ye. Falaye, nin ye kow kɛcogo kɔrɔw de ye. Sɔrɔ bɛ yakubaya yɔrɔ minnu na, sɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ minnu na, wari minnu bɛ munumunu an ka jamana kɔnɔ, a bɛ di maa minnu ma falaye, ni jɔyɔrɔbaw b'u bolo, ni pilasibaw b'u bolo, n'u bɛ yɔrɔbaw la bi, ko mun na ko olu yɛrɛ tɛ ɲininka u ka kiimɛli la dɛ? San kɔnɔ, a ye nin wari in sɔrɔ, a ye mun de kɛ n'a ye? Jamanadenw ko k'olu mago b'o de la falaye. Olu b'a fɛ o de ka sigi sen kan. O la a bɛ dɔn k'a fɔ min kɛra. E se b'e ye ka ne Kasimu wele, an ye nin baara in d'i ma, na ni ordonnance ye, na ni preuve ye, na ni facture ye. Falaye, e yɛrɛ min n'a bakuruba dira e yɛrɛ ma k'e ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ, jɔn de kan k'e sɛgɛsɛgɛ? Maaw mago b'o o de la bi. Tuma bɛɛ i b'a ye u b'anw ka jamana de sanga jamana wɛrɛw ma falaye. Fɛn kelen fana bɛ yen, tiɲɛ don, an b'a fɔ ko kuma caman ko ko taabolo kɔrɔ, n ko de bɛ ka an sɛgɛn, ko n'i nana baarakɛyɔrɔ la, a bɛ f'i ɲɛna ko nin ye nin ko in kɛcogo ye falaye. Dunko juguya ni yuruguyurugu sira fɛ, namara sira fɛ, Mali baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɛcogo, Mali baarakɛyɔrɔw sigicogo, Mali yɛrɛ mara kɛcogo, Mali kow kɛcogo falaye, a bɛɛ de bɛ Bamakɔ yan. Hali n'a fɔra sisan ko ka sɛnɛkɛfɛn dɔ sigi, a bureauba bɛ sigi Bamakɔ yan, bureau misɛnninw bɛ taa sigi togodaw la falaye. Wari min bɛ dun o taa ni ka segin la, o tɛ se foro kɔnɔna na. N'a fɔra ko ka siraba dilan, siraba dilanni falaye, a bɛ di ni hakɛ min ye, maa minnu bɛ bila k'u ka taa siraba lajɛ, n'a ɲɛna, n'a ma ɲɛ, min bɛ di olu ma, n'o tun donna sira la, a bɛ kɛ ka ɲɛ. A ma se sa an k'an ka génie mɔgɔw ta, olu k'an ka baara kɛ wa? An kɔni bɛ fɛn kelen fɔ faamaw ye falaye, samiyaji min natɔ filɛ nin ye, n'a taara ka se yɔrɔ dɔ la ka Kayi sira to tan, mobili tɛ bɔ Senegali ka se yan dɛ. A ka gɛlɛn dɛ. Ni baara min kɔni bɛ kɛ, u ka wuli ka jɔ kɛ, ka cɛsiri kɛ k'a sigi sen kelen kan. Wa an b'a ɲini u fɛ fana falaye, an ka brigades, an ka gendarmeries, an ka polisisow, u k'a lajɛ. A caman de bɛ yen, a yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen, i bɛ ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ gendarme yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ don falaye. Minɛn ka ɲini ka d'u ma, u ka bila hakɛ dɔw kɔnɔna na, u yecogo cɛ ka ɲɛ. Ni ninnu sinsinna falaye, hali anw filɛ terroriste ko kuma min na bi, a tɛ se ka kɛ. E ka dugu kelen ta, dugu kɔnɔna na, polisi sigiyɔrɔ bɛ yen, gendarme sigiyɔrɔ bɛ yen, garde sigiyɔrɔ bɛ yen, o dugu tugutugulen don ɲɔgɔn na falaye. Ko binkanni kɛra yɔrɔ kɔni kan ka se ka fura kan ka se ka sɔrɔ o la. Nka bi, n'i ye gendarmew yɛrɛ ka sow lajɛ an ka sigidaw la, n'i y'u ka postew lajɛ, k'u ka brigadew lajɛ, k'u sigiyɔrɔw lajɛ falaye, a kan ka falen. Polisiw ni minɛn dɔw ka kan, baara bɛ ka kɛ dɛ, minɛn bɛ ka na, nka an bɛ min ye ka caya an ka togodaw la n'an ka dugujɔw la, o de y'a yecogo ka ɲɛ. Nin si tɛ se ka ɲɛ ka mara bɛɛ lajɛlen to maaw bolo Bamakɔ yan falaye. O de la an ko ko faso yɛrɛ kan ka sɔn hali dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli min filɛ nin n'an b'a fɔ don o don falaye, a kana k'an ɲɛna ko faamaw dɔrɔn don koyi, an bɛɛ b'a la koyi. E taara dɔ ka ci la, e ko ko e niyɔrɔ ye mun ye? E taara fɛn dɔ di dɔ ma, e ko k'o tuma k'e yɛrɛ dun? E tɛmɛtɔ dɔw ka fɛn dɔ la, o tilalen ɲɛna, e ko k'u ka dɔ d'e ma, a bɔra yɔrɔ jumɛn, a sɔrɔla cogo di, e b'o dɔn wa? Faamaw jɔyɔrɔ b'a la, nka an yɛrɛ fasodenw ka sɔn. An bɛ caman fɔ faamaw ma, an yɛrɛ fana k'an yɛrɛ jalaki, an fana sen bɛ nin caman na. An kɔrɔkɛw mana bila baarakɛyɔrɔw la, an somɔgɔw mana bila baarakɛyɔrɔw la, an faw mana bila baarakɛyɔrɔw la, anw de b'a fɔ he, yanni i ka na, nin tun bɛ kɛ nin cogo in na, ninnu ye nin kɛ, ninnu fa kɛra tan, ninnu fa y'a kɛ tan, ninnu ba tun bɛ nin baara la, k'u kɔrɔkɛ to yen, bɛɛ ye nin sɔrɔ. N'an ma bɔ o la, an tɛ taa ɲɛ, sabula anw yɛrɛ de bɛ k'an yɛrɛ ma jugu ye, n yɛrɛ ye k'an yɛrɛ kɔnɔ fara. Fasoden tilennen de bɛ jamanaden, jamana ɲɛmaa tilennen sɔrɔ falaye. N'an b'a fɛ an ka lafiya, n'an b'a fɛ a ka kɛ ko ka kɛ o kɛcogo la, polisi ta mana wuli, aw ka maa bɛ yen wa? Gendarme ta mana wuli, aw ka maa bɛ yen wa? Sodi mana wuli, aw ka maa bɛ yen wa? Hali misiri kɔnɔna na falaye, tilali mana wuli, ɲininkali bɛ kɛ, e ka surun dɔ la a ko la. N'an ma bɔ o la, k'an yɛrɛ segin an yɛrɛ ma, i n'a fɔ bɛnkɛ y'a fɔ cogo min, a ka gɛlɛn nin bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ. N'i y'a ye ɲɛmaaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi, ka cɛsiri kɛ, ka fɛɛrɛw sigi sen kan dunko juguya ni yuruguyurugu ka kɛlɛ, sabu u b'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw de don. Nka fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ k'o ban? Anw jamanaden kelenw de bɛ baarakɛyɔrɔw ninnu na yen, anw maliyɛn kelenw de bɛ a sigidaw la yen, anw maliyɛn kelenw de b'a fɔ a ka ɲi, anw maliyɛn kelenw de b'a fɔ k'a man ɲi. Se mana kɛ min ma don min fala ye, i b'a dɔn la k'a fɔ ko ko bɛ sen na. Alimami tɛ se ka minɛ, journaliste tɛ se ka minɛ, dugutigi tɛ se ka minɛ, magistrat tɛ se ka minɛ, gɔngɔli tɛ se ka sigi maa si kunna. Bɛɛ ko ko sariya, nka maa si tɛ fɛ a ka boli i kan. An k'o fana lajɛ, o y'anw fana jalaki ye a ko la. An k'an jɔ an jɔyɔrɔ la, an bɛ se min na fasoden ɲuman na, an k'o fana, an fana k'o kɛ. O la ɲɛmaaw n'u y'a ta, u b'a bila. Ka mankanci a ye mago ɲɛ han tile 2 in na. Minisiri min bɛ siraba ko kunna, sira baara minnu daminɛna Bamakɔ kɔnɔna na yan, a y'a ka directeur bila ka taa sira dɔw lajɛ fala ye kunun ko sira min ye taako 2 ni seginko 2 ye, n'o o bɛ bɔ Bamakɔ Kuluba ka taa Katikaw fɛ yen, route nationale 9nan sanfɛ, u taara o lajɛ, a n'a kɛrɛfɛ sira mankan n'u b'a fɔ ma nansarakan na ko bretelle, ka bɔ Point G kaw fɛ yen ka taa bɔ GMS fana na sa, k'a daminɛ Point G rond-point la ka taa se GMS la ani Samekaw fɛ yen. Nin sira ninnu, n'o ye kilomɛtiri 7 ye, olu bɛɛ lajɛlen baaraw taara lajɛ, u bɛ cogo di nin waati in na. Jɛkulu minnu bɛ yen ni baara dilen don olu ma, n'o ye COVEC Mali ye, u y'olu bɛɛ lajɛlen fana sɛgɛsɛgɛ ka baara taabolo ni baara nacogo k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ kunun ko. Ko min ye baaraw ye fala ye, kɛmɛ kɛmɛ sarada la sa, buruburu 10 kɔni o sera ka kɛ nin waati in na, min ye 33 kan. O la min ye directeur national des routes ye, n'o ye Cheikh Oumar Diallo ye, a ye baara minnu fana lajɛ, o ye kilomɛtiri 7 ye min bɛ bɔ Kati dugu kɔnɔ ka na se, i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, Kuluba munumunu yɔrɔ la fala ye. O fana kɔfɛ, a taara i ɲɛ siraba dɔ in fana kan min bɛ bɔ Samɛ ka taa bɛɛ lajɛlen bɛn nagama k'a lajɛ kɛnɛ k'a ye k'a kɔni y'a fɔ baarakɛlaw ye fala ye k'u ka dɔ fara darawuli kan hɔn wuli ka jɔ ni cɛsiri. Minnu fana bɛ sira la kɔlɔsi, n'o ye contrôleurs ye, k'u fana ka ye kuma bɛɛ ninnu kɛrɛfɛ, yaasa sira ninnu waati minnu fɔra, u ka se ka ban o kɔnɔna na. Kunun ko minisiri min bɛ siraba dilanko kunna an ka jamana kɔnɔ, ale ka kunnafonidi yɔrɔ maaw ye nin fɔ. N'an bɔra, an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen. Kulukoro bulon o dayɛlɛla. Jamana ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ an ka sariya sunba kɔrɔ, laadalatigiw ni dugutigiw ni kabilatigiw ko sigiyɔrɔ ka ɲini u ye, n'o ye bulon ye. Bulon in ale kɔni kurunbonkarila kunun ko premier ministre fɛ. Kulukorokaw ta o kɛra fɔlɔ ye. I b'a dɔn k'a fɔ kabini novembre kalo san 2022, dugutigiw ni kabilatigiw olu lakodɔnni baaraw kɛra an ka sariya sunba kɔnɔ. Jamana ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan, an ka dugu, an ka bolofaraw, an ka sigiyɔrɔw n'an ka bugudaw bɛɛ lajɛlen, ɲɛmaa minnu bɛ olu la sa, ko fo olu ka don ba la. Min ye premier ministre ye, ale kɛtɔ ka gabakuru fɔlɔ da Kulukorokaw fɛ, a tun ye nin kuma de fɔ. A ye sinsin min kan sa, o ye togodala nagakɔrɔ maraw ye, nafa min b'olu la an ka jamana kɔnɔna na, ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ togodaw la, n'olu jɔyɔrɔ b'olu bolo, olu bɛ se ka kɛ cogo min na ka dɔ fara u ka darawuli n'u ka baara kɛcogo ɲuman kan, ka se ka u lakodɔn. Min ye minisiri ɲɛmaa ye, n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ye, a ye nin kuma ninnu de lakali ko jamanakuntigi ye min fɔ a ye. O la sa, Kulukoro laadalatigiw bulon kɔni fɔlɔ ka dayɛlɛ Mali la, o kɛra olu fɛ yen kunun ko. A ye weleweleda kɛ u yɛrɛ ma fala ye, u k'u cɛsiri, sabula bulon tariku la ani an ka baabu ani an ka tabiyaw kɔnɔna na, min ye dɔnniya yɔrɔba don, kalanyɔrɔba don, bulon laadalako don fana min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana ale mara kɛcogo la, kuma tɛ bɛn ni kelenya sigidaw olu kɔnɔna na. A ko nin waati min na basigibaliya bɛ yen, fɔnkɔɲɔgɔnkɔw fana bɛ yen, a ka kan dugutigilakaw, kabilatigilakaw ni togodalamaw fala ye, u bɛɛ lajɛlen ka sɔn sa ka ɲɔgɔn yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la, fɔ ka bɛnw ka se ka sigi sen kan yɔrɔ caman na, min ye togodaw kɔnɔna na, n'an ka sigidaw kɔnɔna na, an ka kinw kɔnɔna na, o baaraw ka se ka kɛ. Yɔrɔ in sigikun ye o ye. Min kurunbonkarilen filɛ Kulukorokaw fɛ, nafaba de bɛ a la ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'u sinsin min kan, n'o ye maliden kura sigili ye, an ka danbew, an ka bɛnw ani an ka adamadenya n'an ka hinɛ ni an ka maaninfinya yɛrɛ kɛcogo. An ye fɛn minnu ta tiɲɛna kabini san caman, olu kɔni maraw tun bɛ kɛ cogo min na fɔlɔ bulon kɔnɔnaw la, bɛn ni kelenya kɔnɔna na, k'o de kan ka sinsin nin yɔrɔ ninnu na. Minisiri min bɛ yen ni ale bɛ mara kamabɔli kunna, n'o ye général de brigade Isa Usman Kulubali ye, ale fana ye ji da o sɛnɛ kan. A ko ko nin ye fɛɛrɛ kɛnɛ ye min kan ka kɛ ko ye ko min bɛna n'a to bi mara yɛrɛ kɛli bɛn ni kelenya sɔrɔli k'an sinsin an ka tabiyaw n'an ka taabolow kan a n'a suguya bɛɛ lajɛlen ka se k'olu sinsin ka bɛn kuntaalajan sigi sen kan. A ko k'a b'a dɔn k'a fɔ fana ko nin baara in ma ta kunfɛ, sabula jamanakuntigi y'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ an ka laadala baarakɛlaw la sigida maaw, olu bɛ bonya minnu da u kan, n'u bɛ baara minnu kɛ n'u ye, o jɔyɔrɔ kan ka ye bi faso jɔli la, bɛn ni kelenya ɲini na an ka jamana kɔnɔ. Minisiri a y'o fɔ ka sɔrɔ ka min ye bandiri k'o tigɛ sira ka bila maaw ye bulon an ka sɔrɔ ka don a kɔnɔna na Falaye k'a tɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ. N'an bɔra, an bɛ segin ka na Kuluba faama sigiyɔrɔ la. Jamanakuntigi kununko lasigiden fila, kelen kan ka taga Arabie Saoudite kaw fɛ, Arabie Saoudite o kɔnɔna na, o ye général de division Ibrahim Dayiru Danbele, n'anw b'a wele ko Biri. O fana kɛrɛfɛ sa, ale kɔni sugandira novembre kalo tile 5 tɛmɛnen san 2025. Ale bɛna na kɛ Mali lasigiden. Ale de fɔlɔ bisimilara jamanakuntigi fɛ. Min ye baabu ye tali kɛ min na sa, a yira k'a fɔ ko Dayiru kɔni hakilila tigɛlen don. Baara minnu bɛna na kalifa la, kan ka taa taabolo min fɛ, o ye saba ye. Fɔlɔ, sɔrɔ o bɛ se ka sinsin cogo min bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na Mali ni Arabie Saoudite, u bɛ se ka baaraba minnu fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n'o bɛna na bɛn ni kelenya sinsinni ni lakanako ye. Sabanan ye min ye sa, o ye kalankow ye ani fɛɛrɛ kura minnu b'u bolo, n'olu bɛ se ka kɛ ka kɛ ka kalan kɛ ani ka kibaruya ɲumanw fana sɔrɔ. Dayiru Danbele kɔni y'a jira sa kɔni k'a fɔ k'a labɛnnen don, sabula nin bɛɛ lajɛlen na, seko ni dɔnko kow bɛ a la. Ale kɔfɛ sa, colonel Mawuludu Uld Mohamed, ale kan ka taa sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka lasigidenya la Libikaw fɛ yen. Min ye nin sɔrɔdasi ye sa, a jirala k'a fɔ ale ka baaraw kan ka tali kɛ min na, Mali ale ni Libi ka bolodiɲɔgɔnmaw kan ka sinsin min kan, o ye lakanako ye an fanfɛ jamanaw fɛ, sɔrɔko ta nasira fɛ, ani an ka maa minnu bɛ yen, olu ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Libi jamana kɔnɔ, an'u ka minɛcogo. Lasigiden fila bɛɛ lajɛlen y'a jira sa k'a fɔ k'u ye miiriya ɲuman sɔrɔ, u ye faamuyali ɲuman se ka kɛ cogo min na bonya ani karama kɔnɔna na, ka taa kɛ n'u sigiyɔrɔ olu ye. Lakanabaliya Bankasikaw fɛ yen bi bi in na, u y'a jira sa k'a fɔ ko degun kɔni bɛ yen. Dugu min bɛ yen, n'o ye Dugara ye, n'ale bɛ Sunbalakaw fɛ yen, olu ka komini kɔnɔna na, Bankas cercle la sa, u y'a jira ko binkanni taara kɛ nin kalo in tile 25, nɛgɛ kanɲɛ 17 waati. N'o y'a sɔrɔ nin waati in kɔnɔna sa, maa minnu fatura, olu ma se ka dɔn. Yan'o fana cɛ, a kun yira k'a fɔ ko binkanni dɔ fana tun kɛra février kalo tile 11 Kani Bɔnsɔnkaw fɛ yen. Maa saba fatura o la, maa fila joginna. Nin waati in na sa, u taara ni baganw fana ye. Dugudenw kɔni b'a ɲini sa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye, u tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, u k'olu to o cogoyaw la, yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na, u bɛ se k'u ka baaraw kɛ lafiya la. Min ye Koro dugu ye, u y'a jira sa ko nin y'a dɔgɔkun kelen ye kuran tɛ olu fɛ yen. Février kalo tile 17, o kɛra olu ka kuran tigɛli ye. Kuran in kɔni tigɛli, a bɔra min na sa, o ye ko taji de tɛ yen. Dugudenw kɔni bɛ ka welewelema da sa, taji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka na kɛ u ka groupe ale kɔnɔ, u bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na. Bankasikaw, kurantigɛ sababuya la sa, olu kɔni ye frigo sɔrɔ, frigo min bɛ marcher tile la. Tile o de b'a to olu bɛ se ka marcher o la sa, olu kɔni bɛ se ka ji suma o sɔrɔ u yɛrɛ ye. Glace o sɔngɔ fana ma bɔ dɔrɔmɛ 20 na olu fɛ yen. U ko ko nin fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye, tile ka se ka kɛ ka frigo ka baara kɛ, ka frigo bila ka baara kɛ, k'o ye ko ɲɛnamaba ye, ko min b'a to bi olu yɛrɛ bɛ se k'u ka glacew sɔrɔ, u bɛ se ka baara wɛrɛw kɛ. Wa nin bolomayɛlɛma min filɛ nin sa, k'u bɛna o fana fɛɛrɛ sigi sen kan dugu yɛrɛ kɔnɔna na, yeelenko a bɛ se ka basigi cogo min na dugudenw bɛɛ lajɛlen ye. Frigo min bɛ marcher tile la, Falaye, an yɛrɛ n'a kelen ɲini han. Aa ee, maa bɛ ko cogo dɔn. A Bankasi bɛ nin sɔrɔ Segu ɲɛ cogo di? Aa, fo an ka taa ni dɔ ye Segu de. An Sɔngokaw fɛ yen, kɛnɛyako ta nasira fɛ, min ye furakɛli yɔrɔ 22 ye, olu kɔni bɛna na dɛmɛ sɔrɔ yaasa n'u ka maaw banana, u bɛ se ka taa teliya la cogo min na ani ka se k'u ka furakɛliw k'olu kɛ larawuli ko ta sira fɛ. A baara in kan ka kɛ kalo 6 o de kɔnɔna na, ka tila ka u baaraw dɛmɛ. Min ye maa minnu bɛna na o baaraw kɛ sa, olu kɔni bɛna na sefa wari kɔni 8400 sɔrɔ kalo kɔnɔna na. Musaka in sa, Américain ka département d'État ale de ye a di yaasa ka se ka nin togodalamɔgɔ ninnu olu dɛmɛ. Falaye, chambre de commerce ko ta na sira fɛ, Maju Sɛnpara, ale ye 98 buruburu 33 sɔrɔ Bamakɔ yan. Ale yɛrɛ kelen kun don, ani maa kun tɛ ɲɔgɔn na. Donc ale sigira chambre de commerce ɲɛmaaya la dimanche tɛmɛnen, n'o tun ye kari tɛmɛnen, n'o tun ye février kalo tile 22 ye. Min ye sufɛla la sa, Bamakɔ mairie la, jaabi bɔra k'a jira sa k'a fɔ ko a ka bureau kɔni a tɛmɛna caw siɲɛ kelen. Seydou Nuru Ɲang, ale fana ye se sɔrɔ Kayikaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnkan na, bɛnkan min y'a to sa n'ale fana ka liste kɛra kelen ye. Seydou Nuru Ɲang ye foli ni tanuni kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Segu ta bɔlen don a ma, Falaye, sabula min ye Adama Kuma ye, ale ni Ibrahima Dugure tun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Gouverneur y'a jira sa ko a ko basigilen tɛ. Kunun ko Korokaw, Banjagarakaw fɛ yen, olu ye laseli kɛ k'a jira sa k'a fɔ ko kalata in kɛra cogo min na, k'a ma kɛ olu sago ye. U ye min fɔ conférence de presse senfɛ kununko, an ka a y'a lamɛn, ale y'a a y'a lamɛn, ale min tun y'u ka kumalatigɛla ye kununko. An sigikun ye bi ye min ye, au fait, chambre de commerce Koro tɔgɔ la, élection ko kuma mun sera an ma yan, voilà, pour que an ka participer élection Bandiagara région na. Voilà, comme gouvernement kun ye laɲini kɛ région kura ninnu création na, Bandiagara ka se k'a ka cɛbɔw bɔ pour que u bɛ se ka baara kɛ au niveau national. Maintenant, ka kalafili dɔw boloda, o kalafili in kɔnɔna na, ni min mana se ka saraba cɛ, ale ka se ka Bandiagara, Bankasi, Koro ka kɛ, a ka kɛ u ka cɛbɔ ye quoi. Maintenant, o kɔnɔna de la, élection organisation a date fɔra an ɲɛna. Donc date in kɔnɔna na, tardivement, parce que an ye élection yɛrɛ kuma mɛn le 13 janvier. Donc o y'a sɔrɔ dépôt yɛrɛ tɔ tun ye 2 semaines de. Donc o n'a ta bɛɛ, an y'an cɛsiri, an ye wulikajɔw boloda. Texte y'a fɔ cogo min, fɛn ma bɔ a la, fɛn ma fara a kan. An kɔni ye baara kɛ n'o de ye. An ye commerçants fara ɲɔgɔn kan, u ye min fɔ texte kɔnɔ, an ye baara kɛ o cogoya de la. Donc o kɔfɛ, an ye taara an ka dépôt kɛ Bandiagara. Donc u ye u ka recensement kɛ, ka publication kɛ. Donc texte tun y'a jira k'a fɔ ni liste publiera, donc majɛ minnu b'a la, i bɛ sɔrɔ ka réclamation kɛ. N'a ma ɲɛ, n'aw ka taa élection na, olu bɛ bɔ a la. O kɔnɔna de la, président de la commission tun ye Korokaw convoqué yan, minnu ye électeurs ye. Voilà, o fana kɛra le 29 janvier. An taara, an ye ɲɔgɔn ye kɛ tribunal la. Hakilina min b'an fɛ, majɛ minnu bɛ élection na, a yɛrɛ ɲuman na, an k'a bɛɛ ɲɛfɔ yanni an ka taa élection na, a ka kɛ mankan ye. Donc kuma dira an ma, an y'a yira k'a fɔ a ka nin hakilina in ka ɲi kojugu. Maintenant, n'a ma ɲɛ ko élection de don, mɔgɔ fila ou bien jamakulu fila, olu de bɛ ɲɔgɔn na. Donc pour que a ka kɛ élection jɛlen ye, élection in a jama man ca, a dossier minnu taara, a ma ca. An tun ye laɲini kɛ a ka électeur bɛɛ ka dossier ta ka na, que ça soit Koro ka dossier o, Bandiagara ka dossier o, fɛn fɛn ka dossier bɛ, u k'a bila candidat bɛɛ ɲɛfɛ, an k'a woloma. Ni min ka dossier dafalen tɛ, u k'a bila kɛrɛfɛ. Ni min ka dossier dafalen don, u k'a bila kɛrɛfɛ. Ni min ta man ɲi fana, u ka bila kɛrɛfɛ. O la, an ka liste ɲɛnɛman bɔ, an ka taa élection na o kan. Bon, an y'o kuma fɔ président la commission n'a ka mɔgɔw banna o kuma ma. U ko an k'o kuma bila, ko komi fɛn kura dɔ don, olu ye baara kɛ ten ka ban, an ka an bolo da an dusu la, an ka nin ko in kɛ ten. An ko bon, n'a ma ɲɛ ni élection dɔ kɔni, an ka taa jɛlenya kan. An ye min fɔ, an k'a kɛ o cogoya la pour que élection ka se ka tɛmɛ a kɛcogo ɲuman na. Bon, an ye ɲɔgɔn sama sama sama, an kɔni ye kuma dan o yɔrɔ la, bɛɛ ma kɛ, parce que olu ye an deli an ka nin ko in to tan, komi ko ko kura dɔ don, an k'a to tan, hali n'a ma ɲɛ, an ka taa élection na ten. An kɔni, o m'an kunkolo minɛ. O sariya dun fana y'a jira k'a fɔ ni o sugu kɛra, n'a m'i kunkolo minɛ, i bɛ se ka président de la commission écrit. Ko minnu kɛlen filɛ nin ye, vraiment majɛw b'a la, a y'a lajɛ, a ye majɛ ninnu bɔ a la pour que élection jɛlen bɛ se ka kɛ cogo min. Bon, o kɔnɔna de la, an ye président écrit, a délibéré kɛra, u ye notification ci an ma. An y'a lajɛ, a ka jaabi ninnu kɔnɔna na, nimisiwasa t'a la. Et puis an mago bɛ point minnu na, a m'a touché. Donc toujours o texte kelen de fana b'a jira k'a fɔ ni président ye délibéré kɛ, n'a ye jaabi di, n'a jaabi m'aw diya, aw bɛ se ka ministre saisi, ministre de commerce. Donc an y'a lajɛ fana délai kɔnɔ, an ye délai respecté, an ye message ci ka taa ministre ma, an ye lettre ci ka taa. Donc an kun bɛ ministre ka jaabi kɔnɔna de la, yala élection an bɛna kɛ cogo di pour que mankan ka na bɔ a la, fɛn ka na bɔ a la. Déjà que majɛw kɔni, an y'a souligner, commission mɔgɔw banna, olu y'u bolo da fɛn bɛɛ kan pour que a kana dayɛlɛ. Donc ministre an bolo, a bɛna jaabi dɔ d'an ma min b'a to bɛn kɔnɔ, an bɛ se ka taa élection na. An bɛ k'o kɔnɔ, à notre grande surprise, u ko an ka taa élection na. An ma ministre ka jaabi sɔrɔ foyi. O kɔnɔna de la, u taara u ka élection kɛ u yɛrɛ ye. Koroka kelen ma participer élection na. Déjà an yɛrɛ y'a ye ŋaniya ɲuman t'u kɔnɔ ko in na. O de kama an ye média mɔgɔw wele bi ka welewelemada kɛ, ka kuma in fɔ, bɛɛ bɛɛ k'a lajɛ. Jamana bɛ yɔrɔ min na sisan, mankan man ɲi. An ka région ye région kura de ye, Bandiagara o, Koro, Bankasi, a bɛɛ ye mɔgɔ kelenw de ye. N'a ma kɛ ni commission de bɛ na an fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na, an ma différence foyi ye anw cɛla yan. Donc an ye min ɲini commission mɔgɔw fɛ dɔrɔn, u ka baara kɛ jɛlenya kan, walima bɛn ka kɛ, an ka liste kelen kɛ, an ka taa baara kɛ. N'o yɛrɛ tɛ kɛ, élection min fɔra, u ka fɛnw woloma k'a bila règlement na, an ka taa élection na. Laɲini kɛra o de ye, ban kɛra o de ma. Wala welewelekan min b'an bolo jamana ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma, komi baara kɛcogo bɛɛ yɛlɛmana, donc n'a ma ɲɛ ko élection, olu yɛrɛ ye hakilinan sɔrɔ k'a fɔ Bandiagara kɛra région kura ye, ka nin autonomie d'u ma, olu yɛrɛ ka se ka cɛbɔ bɔ u yɛrɛ ye, Bankasi, Koro, Bandiagara, u ka mɔgɔ dɔw bɔ ni min mana tɛmɛ jɛlenya kan, ale ka u représenter. Donc n'a ma ɲɛ n'o kɛra ka ban, texte nin, u k'a respecter. An b'o de ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, u ka commission mɔgɔw, hali sisan a ma tiɲɛ, u bɛ se ka wele bila u ma ko mun kɛra tan, ni tiɲɛ de don, u k'u segin u kɔ, parce que an bɛ bɛn de kɔ, an bɛ ka commerçant ka fara ɲɔgɔn kan, an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, an b'o de kɔ. Bon, nin kɔfɛ, an kɔni toujours an bɛ to sariya ka bolo de kan. Sariya ye, texte y'a fɔ cogo min, toujours an b'o de kɔnɔ. Wa hali n'an bɛna an ka réclamation kɛ, an bɛna to texte de kɔnɔ k'an ka baara kɛ ka taa. Commission sigira, Koro représentant foyi t'a la. O de kama an ko majɛ bɛ fɛn in na, u ka na ni dossier ninnu bɛɛ ye, bɛɛ ɲɛna, candidat bɛɛ ɲɛna, a ka vérifier, ni min ta ka ɲi, a ka bila, ni min ta man ɲi, a ka bila. Ban kɛra o de ma. O yɛrɛ de nana ni ko in yɛrɛ sigasiganaba yɛrɛ kɛra o de ye. Commission mɔgɔw ka sigasigana kɛra o de ye. An sigar'u la o yɔrɔ de la. Sinon a jama ma ca. O ka dossier ta ka na, bɛɛ k'a lajɛ, min ka ɲi, min man ɲi, a ka bila kɛrɛfɛ, an ka liste ɲɛnama bɔ, an ka taa élection na. Ne bolo, o man gɛlɛ quoi, Ala ni cɛsiri bolo, parce que commerce ni commerce, Koro commerce ni Bandiagara commerce, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ en matière de commerce, Koro pèse lourd, a ka girin, a ka girin. U ye ko in bɛɛ kɛ cogo bɛɛ ka u sen d'a kan pour que vraiment a ka to Bandiagara bolo. Mais Ala barika la, an ye ka wulikajɔ kɛra sababu ye, an ye dossier minnu fɔra an ka ɲinini na, a ka ca, a cayara, an ma jɔ a la. Hali n'a kɛra jɛlenya kan, hali bi bi in na, an pɛrɛnnen don. Yaya Aya, ale ye Koro jagokɛlaw ka kumalasela ye. U ye barosigi kɛ kununko ka kɛ ni kalatako ye. Fala halisa, chambre de commerce bureau sugu la, an ka sigidaw la, Sikasokaw fɛ yen, min ye Abulayi Jawara ye, n'an b'a fɔ ma ko Bulo Cinquantenaire, ale tɛmɛna. U ye danaya kurakura ale kan ko a ka to Sikaso chambre de commerce o ɲɛmaaya la ni maa naani. Olu bɛɛ lajɛlen kɔni bilara sa san 5 baara la. Min ye Abulayi Jawara ye, hôtel Cinquantenaire tigi, ale de ye Fala ye. An b'a fo a n'a ka cɛdenw ka baara ko halisa Ala ka danaya sinsin. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni an ka kibaruya tɔw ye. Kalanko ta nasira fɛ, lycée fila kan ka jɔ Katikaw, Kitakaw olu fɛ yen. Min ye lycée fɔlɔ, o kan ka jɔ Sebekɔrɔ, filanan o bɛ jɔ Kita yɛrɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na, yaasa ka se ka nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na sa. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɔra ka taa kow lajɛ. Sebekɔrɔkaw ta kan ka jɔ hectare 15 kan. Min ye kulu Kita yɛrɛ dugu kɔnɔ ta, o ye hectare 5 ye. Kɛnɛ minnu sigira sen kan sa, u taara ka t'u ɲɛda o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan. Inspecteurs ale ni techniciens bɛɛ lajɛlen taara ka taa lajɛ baara bɛna se ka kɛ cogo min na joona, yaasa ka se ka daminɛ. Jamanakuntigi, o ye ale ka donbolo ye ka ɲɛsin Kita ale marabolo ma. Fala, nin waati in na, ko sogo sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ. Min ye sogosannaw ni sogo feerelaw ye, u bɛɛ lajɛlen kamana gannen don, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maɲanbugu yan. A yɛrɛ sa k'a fɔ ko sogo koloma kɔni nana yɛrɛ sɔrɔ 680 na. Min ye buma ye, o taara yɛrɛ sɔrɔ 800 na. Ni yɛlɛli kɔni ye maaw dabali ban. Buse denmisɛnnin minnu bɛ yen, n'o ye Musa Sangare, ale ko ko sɔngɔ yɛlɛ in kɔni, ko olu yɛrɛ y'a lakɔlɔsi nin waati laban in na. Koloma, o kɔni kɛra 300, 680 ye. Min ye bu gansan, o ye 800 ye. Ko in kɔni jubaju yɛrɛ min ye, olu yɛrɛ ka fɔla Fala ye, o ye k'a fɔ sa, min ye bagan yɛrɛ ye, bagan jɔlen a sen kan ɲuman, o de sɔngɔ fana yɛlɛla. Baaraw kɛra gɛlɛya, kɛra gɛlɛya ye sa, sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko baara bagan dumuni yɛrɛ, o yɛrɛ fana sɔrɔli gɛlɛyara ka kɛ ni baaraw kɛcogo ye olu yɛrɛ bolo. Min ye gwadonmusow ye, u ko k'olu balila ka sɔngɔ yɛlɛ in kɔni ye ka bɔ 600 la ka taa se 680 ma ani 800, k'a kɔni ka gɛlɛn bi olu ka se ka sogo san i n'a fɔ a ka nɔgɔ bolo cogo min. Jɛgɛjalan ni jɛgɛwusu ni cɛ kurulen, Fala ye, k'olu na u wasa don o la. Min ye sɔngɔ gɛlɛya in yɛrɛ sa, a kɔni bɛna ka na waati la, waati min n'o ye sunkalo kɔnɔna ye. A fana kɛrɛfɛ fana, sɔngɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen minnu fana sɔngɔ gɛlɛyalen don Fala ye, o ye gazi ni charbon ye ani lɔgɔ, ka taa fara ɲamaku kan. Ninnu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛlen don sunkalo in kɔnɔna na. A bɛ Bamakɔ cogo min, Gawo, Kayi, Sikaso, a b'o cogoya kelen na. Sɔngɔ gɛlɛya ninnu, n'o ye sogoko ye, lakɔlɔsili min kɛra Studio Tamani maaw olu fɛ. Min ye Bafulabe marabolo la, sɛnɛyɔrɔ kuraw olu kan ka dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka di Bafulabekaw ma. Fala ye, périmètre 5, n'o ye nakɔ sɛnɛyɔrɔ ye, musow ka se ka o sɔrɔ. ka tila ka pɔnpokɛlanw don a la, ale ni panneau solaires. O bɛna kɛ dugu minnu kɔnɔna na sa ni commune min kɔnɔna na, o ye Mayina ye, Bamafele, Ɲanbiya, Jakɔ ani Tomora, bɛɛ lajɛlen bɛ Bafulabe cercle kɔnɔna na. Sefa wari miliyɔn 150, Fonds international de développement maaw minnu bɛ sɛnɛko kunna, olu de bɛna o di. Taari 7.5, o de kan ka dilan sa kalo 15 kɔnɔna na. A kɛkun ye musow bɛ se cogo min na ka u yɛrɛ ka baloko ɲɛnabɔ, ka se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye u ka sigidaw la, ani fana waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka se k'olu kɛlɛ. Min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na, jɛrɛ kɛra ka ɲɛfɔli kɛ musow ye Bafulabe marabolo la Falayi, février kalo tile 25. Dugu minnu don sa ani mɛrilaka minnu don Mayina kɔnɔna na, ɲɛfɔli kɛra olu bɛɛ lajɛlen ye. Modibo Mao Makalu ko min ye dugujukɔrɔ nafaw ye san 2024 ni san 2025, k'a ye Mali sɔrɔ la taa ɲɛfɛ kosɛbɛ Falayi. Sefa wari miliyari 547 ka na se 835 ma, k'o de y'a to bi Mali sɔrɔ yɛrɛ sinna ka kɛ yakubalen ye ten. A ko nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla min fɛ, Mali ye a ka dugujukɔrɔ nafaw bɔli sariya min falen, n'o ye code minier ye, k'o de nana ni nin ye, ko yaasa sanu ka yeleke bɛɛ ye bi bi in na kɔni, k'a bɛ sɔn ka sira sɔrɔ kosɛbɛ. Modibo Mao Makalu a ye ɲɛfɔli min kɛ sa, a bɛna nafa min ye an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ ye, ɲɛfɔlibaw ka se ka don a womisɛnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa, a y'o fasiri k'o ɲɛfɔ L'Essor maaw ye. Ko nka ko sinsin kɛra min kan, o ye Mali yɛrɛ ka code minier kura in ye, a n'a nagakɔrɔ baara minnu kan ka kɛ an ka togodaw la. Nka ko kalan kan ka k'a la dɛ, sabula baarakɛla dɔw, baarabolo dɔw bɛ olu kan ka taa an ka togodaw la, nka a dɔnniya to u la, f'a kalan ka k'u kunna yaasa mɔgɔ ka se ka ta o la. N'o tɛ, a tigi bɛ se ka maaw ta san 3 kɔnɔna na, a bɛ kalan k'u kunna yaasa togoda maa ninnu yɛrɛ ka se ka a baaraw kɛ i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min. UEMOA ale ka jɛrɛ 11nan, o kɛra Mali kɔnɔ yan. Baaraw bɛ ka kɛ dunanjiginso dɔ kɔnɔna na sa, yɛlɛmaba minnu kan ka k'u la politiki ko ta nasira fɛ, musakaw bɛ se ka yɛlɛma cogo min na, baara yɛrɛ kan ka sigi sen kelen kan cogo min na san 2026 kɔnɔ, u kan ka o kiimɛli baaraw olu kɛ. Min ye seko ni dɔnko kɛnɛ kan Falayi, jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma sa ko association Parijola, n'a ɲɛmaayaba bɛ Moro Makalu bolo, Sajola maire dankan, ale ye barosigi kɛ kunun dumunikɛyɔrɔ de la Bamakɔ yan. U ka fɛɛrɛ kɛnɛ min kan ka sigi, n'o ye festival culturel ye Bambuku Parijola Falayi, tako 6nan, k'a dɔgɔdara han mɛ kalo tile 15 ka taa bila mɛ kalo tile 24 na, k'an na taa ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Sajolakaw fɛ Falayi. Bambuku culturel a baaraw bɛna taa kɛ ɲinan ta in, k'a bɛna sigi bɛn ni kelenya, seko ni dɔnko ka se ka sigi diya an bɛɛ lajɛlen na, k'a bɛna tali k'o la. Festival ni a barosigi kɛra kununko, min ye Mɔrɔ Makalu ye, maire ka dankan fɔlɔ, a ko sa k'u kun nana kɛ jɛrɛ ye, jɛrɛ min bɛna taa sigi bɛn ni kelenya Mali ale kɔnɔna na. Min ye seko ni dɔnko maa mafalen 50, ale ni laadalatigi maa 50 Falayi, olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni kelenya kuma fɔ. Foire kɛnɛ, o bɛ sigi a kɛnɛ kan. Min ye sɛnɛkɛlaw ka feerelikɛyɔrɔ fana bɛna sigi. Seko ni dɔnko ni masque ni dunun ni balaw bɛɛ lajɛlen bɛna na. Min ye défilé de mode belebele, o fana bɛna kɛ Parijola. A kɛkun ye min ye sa, yaasa ka se k'o ɲɛdɔn, Famara Berete ale taara kununko barosigi ale kɛnɛ kan. Donc an y'a nin laɲini ka festival kɛ, o ye de k'a fɔ an ka laadaw de b'a kan ka tunu, an danbe b'a kan ka tunu. An ye jateminɛ k'an ka sagi kɔ, an ka laadaw lawuli pour que bonya ani karama, o bɛ don sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. N'o kɛra, ni festival in kɛra, a bɛ sɔrɔ yiriwa, parce que festival n'a bɛna kɛ, an bɛna exposants na n'a ye, an yɛrɛ ka sɔrɔfɛn n'a fɔ a ma ko les produits locaux, an b'o don ba la. Donc an bɛna tile 15 kɛ ɲɔgɔnna kɛ baara, a bɛna fɔ tile 10 ka taa fo tile 15 la, an b'o kɛ ka sɔrɔ yiriwa commune kɔnɔ. Mais a bɛna mɔgɔw ka pouvoir d'achat ka dɔ fara o kan. A bɛna, parce que sɔrɔ feere ni sanni ni feere bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ, o ye sɔrɔ, o ye sɔrɔ, o bɛ sɔrɔ ko fɔ. Donc sɔrɔ fanfɛla la, dɔ bɛ fara an ka mɔgɔw ka sɔrɔ kan, dɔ bɛ fara u ka, dɔw b'u ka gɛlɛya la. Sani u ka bɔ fo Kayi, Sajola ka taa Kayi, u bɛna produit bɛɛ sɔrɔ o ɲɛkɔrɔ. Salima sali tabaski saliba saliba ɲɛkɔrɔla la, fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ Sajola da nɔgɔ na. Nafa jumɛn b'a la tuguni? Fɔlɔ la, mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ye. Tant que la n'i y'a ye an ka président fɔlɔ Modibo Keyita, a y'a lajɛ k'u ka semaine culturelle ninnu organiser, hali bi o de bɛ sen na, mais a yɛlɛma donna la dɔɔni. O kɔrɔ ye mun ye? Jeunesse min n'o bɛ kɛlɛ pour que jeunesse dama k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, jeunesse dama bɛ deli, jeunesse dama n'aw delila, aw bɛ bɛn sabati, ɲɛtaga b'a kɔnɔ, o ɲɛtaga b'a kɔnɔ. Donc an b'a fɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw, u ka hakilinata ye bɛn min ye, o hakilinata ye karama min ye, festival in y'o dɔ de ye, o levier dɔ de ye. Banbugu in bɛ ko dɔ de kofɔ. Banbugu yɛrɛ tɔgɔ ye mun ye? Kayikaw b'a worodugu yanfan, Kayi worodugu yanfan, mais o Banbugu tun ye canton 15 de ye. Chef de canton y'a b'a la wagati bɛɛ, canton 15. O canton 15, a b'a ta Sajolama ka taga Mayina, ka taga Jalafara, ka continuer ka taga Sitakili, ka continuer ka taga fo Keɲeba, fo ka taga fo Senegali Falémé la. Nin de tun ye Banbugu ye. O Banbugu laada yɔrɔ dɔ. Donc o laada min n'a b'a kan ka sa, n'an b'a n'an b'a to fitinin min tora an bolo an ka laada la, k'an k'o sinsin, k'an k'o la k'an k'o k'an k'o k'an k'o k'an ka ni k'an ka ni k'o la pour que k'o labalo quoi. Donc o kɛnɛ, n b'a ɲini bɛɛ fɛ, o kɛnɛ man kan ka fɔ mɔgɔ kɔ. Festival in, ni mɔgɔ min b'a faamuya la, festival in y'a Banbugu de ye. Banbugu dun ye Jalafara, a b'a kɔnɔla la, Sajola b'a kɔnɔla la, Keɲeba b'a kɔnɔla la, Kɔnkodugu b'a kɔnɔla la, jamana min b'a, canton min b'a kɔnɔla la ka ca. Donc ni mɔgɔ min y'a faamuya, ni nin ko in wulila yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ kɛ sababu de ye ka na ka dɛmɛ kɛ, i sen ka don a la cogo min na quoi. K'a fɔ bɛɛ ɲɛna, tulon tɛ sobe ta la. Sobe fana a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'a nana, a man kan ka tulon fana sa. Donc ne kɔni bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ye, bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nin baara in, Banbugu objectif fɛn fɛn b'a la festival in na, an k'an jija, an k'a dɛmɛ. Denmisɛnninw, kɛlɛ bɛ anw de bolo, denmisɛnninw de bolo, kɛlɛ bɛ musow de bolo, kɛlɛ bɛ jɔnw bolo ani kunnafonidilaw. Donc n y'a fɔ cogo min na, an bɛɛ b'an jija hali bi, an ka sira festival in dɛmɛ, k'a dɛmɛ financièrement, k'a dɛmɛ awa moralement, k'a dɛmɛ sur tous les plans que ni i bɛ fɛn fɛn dɔn. Donc n'an y'a dɛmɛ, ni bɛɛ wulila o cogoya la, je crois que baara in bɛ ɲa. Falaye, n'Ala sɔnna a ma, min ye musow ka don hukumu kɔnɔna na ye, Sulemani Sise denmuso, n'o ye Fatu Sise, n'an b'a wele ko Batu, ale bɛ labɛn na ani Inde lasigidenso maaw. U bɛna n'a ka ja, n'o o ye furu ye, k'a yira maaw la marisikalo tile 7. A kɔni taara kununko min ye Indiens ka lasigidenso la Balabugukaw fɛ yen, an b'a fɔ yɔrɔ ma ko tubabu quartier. A taara n'o k'u wari ba fitinin daba ye, k'i bɛ sɛgɛn dɛ. Ɛ, e taara tubabu quartier la, i bɛ taa tubabu ɲamani de woloma ka na ni fɛnw ye. Aa, e k'e bɔra tubabu quartier la, e tɛgɛlankolon ka na, e ni mangoro ma na, e ni foyi ma na, e non, e ma taa tubabu quartier la. Ɛ, hali kun ka taa i sigi dankan da la, o ka fisa n'o k'i taara tubabu quartier la. Ye yɔrɔ in bɛ yen, min ye n'i ye pont tigɛ dɔrɔn i numan fɛ, n'i bɛ ka bɔ dugu kɔnɔ, nka n'i bɛ fɛ ka yɛlɛ pont kan, i b'a ye kinin fɛ, n'i tɛmɛna Alimanw ka lasigidenso la, a yɛrɛ ɲɛsinnen don pont yɛrɛ ma net. Baara in kan ka kɛ yen ni Ala sɔnna ma. Sulemani Sise denmuso, n'o ye Fatu Sise, ani Indiens kɔni bɛn'a kan, n'o ye Inde lasigidenso maaw ye, yaasa baara in ka se ka kɛ. An balimakɛ an'an dɔgɔkɛ, n'o o ye Prince Jalo ye, an ye kibaruya sɔrɔ ko a ye degun sɔrɔ Falaye kunun ko min ye nɛgɛ kanɲɛ 1 waati. Ale bɔra Cheikh Amadu Tijani Sek fɛ yen, n'an b'a fɔ ma ko Black Buddha. A kun taar'o fo k'o fari man di a la, ani Excellence, a b'a fɔ ma bɔlɔlɔ sanfɛ ko Excellence, a n'o de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. U tilalen pewu, u donna mobili kɔnɔ k'u kunda min ye Prince Jalo yɛrɛ ka so kan. U selen tuma min na ni mobili jɔra, u ɲɛ bɛ cɛ dɔ la, a bɛ dibi la ye, a n'a ka a ɲɛdaw bɛɛ dogolen don. Ɔ, maa kofɔlen sa, ale kɔni fana ja, ale bɛ k'u bɛlɛn. Waati min na Prince ni Excellence bɛ ka jigin, a nana bɔ Excellence kɔfɛ ka mugu ci Prince sen na. Mugu cilen, Prince bolila k'a ye mugu ci, a ye mugu ci na, a b'a fɔ k'a bɛ labɛn tuma min na ko ka filanan ci, a yɛrɛ ma se k'a yɛrɛ ka pistolet charger. Donc ale kɛlen ka boli ka taa, Prince donna a sigiɲɔgɔnw fɛ yen. Sigiɲɔgɔn ninnu ye garrot de kɛ Prince sen na, a bɛ fɔ min bɛ se ka kɛ ka joli jɔ, ka sɔrɔ k'a cɛ joona ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso dɔ la an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan Banankabugu la. Nka bi bi na, dɔgɔtɔrɔ ko ma ko a ni a tɛ se a ni ma. U ye fɛɛrɛ min sigi sen kan ka se ka joli lajɔ, balle kɔni donna a sen na ka bɔ, u bɛ k'a furakɛ. An bɛ dugawu kɛ sa Prince, Ala k'a kisi nin ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Falaye, sabula nin tigi tun bɛ fɛ k'a faa de. An bɛ dugawu kɛ Ala k'a segin a yɛrɛ ma. Falaye, ne kɔni ni Prince ma ɲɔgɔn ye yɔrɔ si k'a ma bɔ jama la ka na ne fo. An ye Moti kɛ, an ye Tumutu kɛ, ka Gawo kɛ, wa voyage caman fana na, an ni Wage de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc bi n'a ye nin degun sɔrɔ, an b'a waleɲuman dɔn a ye k'a fɔ ko Ala k'a kisi a ɲɔgɔnna ma, Ala k'a segin a yɛrɛ ma. N'Ala sɔnna a ma, an na taa an ɲɛ d'a kan k'a ye ka se ka kuma a fɛ fana, sabula a bɔra maa min fana fɛ, o y'an kɔrɔkɛba de ye, Sɛki Amadu Tijani Sɛki, n'o ye Black Buddha ye. A bɔra o de fɛ yen, o fana kun fari man d'a la. O yɛrɛ tilara ka bɔ yen tuguni ka na dɔgɔtɔrɔso la surɔ ka n'a lajɛ ka dugawu don k'a ye. An fana bɛ dugawu don kɛ Prince ye ko Ala k'a kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Min ye Mali seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen, Ala k'u kisi ni ɲɔgɔnna gɛrɛgɛrɛ ma Falaye. Farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ, an b'a jira sa k'a fɔ ko min ye an ka sɛgɛw ye, n'olu bɛ ɲɛbila balontan na yaasa ka se ka taga Qatar kɛnɛ kan coupe du monde na Falaye, n'o ye basketkɛlaw ye, u doncogo ɲɛna tulon na han. Kununko u ye Égypte minɛ ka 86 kɛ olu la, olu ta kɛra 77 ye. Min y'an ka denmisɛnw ye, an b'u fo u ka baara kɛcogo ɲuman na. Nin tulon daminɛ ka ɲi Falaye, ninnu bɛ se sɔrɔ, nka aw tɛ ninnu lajɛli fɛ fiyewu. A dun bɛ aigle ye dɛ. Aa aha, Jean Claude ka maaw, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Min ye baara ye k'a kɛcogo ka ɲi kosɛbɛ nin waati in na. N'an bɔr'o la sa, an bɛ a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa k'a jira k'a fɔ ko jamana yɛrɛ lakanako la Falaye, Sankaw fɛ yen, ko halisa ko basigi kɛlen tɛ yɔrɔ caman na, sira caman fana kan Mali ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, i n'a fɔ Burukina, o yɛrɛ o dancɛw la bi bi in na, ko binkanniw bɛ ka kɛ. Min ye Kayi sira fana kan sa, a yira k'a fɔ ko Janka ni Marilakaw fɛ yen, Sɛgɛla masurunna na yen fana, min ye banbaanciwale juguyawale kɛbaaw ye, u ye dugutaalaw lajigin ka bɔ mobili kɔnɔ k'u f'u ye musow ka sigi fan dɔ in fɛ, cɛw ka taa fan dɔ in fɛ. Min ye musow ye, olu ni cɛw kana dorogo ɲɔgɔn na. Bamakɔ ni Kayi sira kan, maa caman y'o jira k'o fɔ. Min ye Indépendant ye, ale y'o fasirili kɛ. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu kɛnɛ kan. Kɔkan kibaruyaw, an b'o daminɛ Ganakaw fɛ yen. Ganakaw ka jamana minisiri b'u ka jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna, n'o ye Samuel Okudzeto Toko Akabulawaka ye Falaye, ale taara kununko Ikɛrɛnikaw fɛ yen. Min ye Ikɛrɛni, ka taa fɔ a jamanadenw ɲɛna ko Ganaka fila bɛ u fɛ yen, k'u kɛlen don k'olu minɛ, k'u tun kan ka taa kɛlɛ la Irisilakaw fɛ yen. Min ye Ganakaw ye sa, ko k'u d'u ma, o segin n'u ka jamana na cogo min. Nin kɔni kɛra kununko min ye, kibaruya dira Ganakaw yɛrɛ ka ɲɛmaaw fɛ, k'u ka ɲɛmaaw tun taalen don Kiyɛvukaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Ikɛrɛni faaba ye. Zimbabwe y'a jira k'a fɔ sa, maa maa kɔni bɛ sa, n'u bɛ dugujukɔrɔ nafa bɔ olu fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya lithium, k'u y'a u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ k'a baara jɔ pewu. Maa si kana taa ni dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ye ka bɔ olu ka jamana kɔnɔ tuguni, sabula ko baara bɛ ka kɛ namara ani binkanni la Falaye. Waleya in, u y'a fɔ yɔrɔ min, u y'a lawaleya o dɔgɔnin fɛ. U ka minisiri min bɛ u ka dugujukɔrɔ nafa kunna, ale ye kibaruya fasiri. Ukraine ale ni Irisi ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna na, drone 420 min ye ka ɲɛsin ani missile 39, Ukrainekaw ko sa ko alamisa, araba su ka taa se alamisa ma, k'o de kɔni binna olu ka yɔrɔ kan, yɔrɔ 10 ɲɔgɔn na, ko olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna u ka marabolo 8 kɔnɔna na. Volodymyr Zelensky, ale de ni kibaruya in fɔ waati min na Ukraine ni Irisi kan ka sigi ka fɔ kɛ Genèvekaw fɛ yaasa kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min. Falaye, ko san 2025 kɔnɔna na, journaliste maa 129, olu de fatura. U fatura kɛlɛdagaw la, dɔw fana fatura janfanw olu fana senfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kɛlɛba min kɔni kɛra Gazakaw fɛ yen, a caman kɔni tora o senfɛ. Amerikaw ka baɲumankɛtɔn min filɛ nin ye sa, n'o sigilen don kunnafonidilaw ka ko kunna diɲɛ seleke naani kɔnɔna na, a ko k'a fan caman kɔni, maa faama fan caman fagara, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Israël ale ye kɛlɛ min ta ka t'o sigi Gazakaw da la, ko caman fatura o de senfɛ. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la, kibaruya min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ. Foli ni tanuni, an b'a ta k'a ɲɛsin Yaya Fofana ma Falaye. N'i b'a fɛ ka ɲuman sɔrɔ dɛ, namara tɛ nido min na Falaye, i bɛ taa Torokɔrɔbugu Joliba terrain fanfɛla la, Yaya Fofana, i b'ale sɔrɔ yen. Ale kɔni ka nido ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma da ye. An bɛ Sori Kɛmɛso fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Caman Diko, ale ye moto taxi bolila ye. Kunun ko a nana bɔ an fɛ yan, filaninw fa don han Falaye, filaninw b'a bolo. An b'a fana fo ka waleɲuman dɔn, ka Bayiba fo min ye Jaba ye, k'a Sidibe, ale bɛ Salakaw ka sigi la. Fulamuso, k'an ka foli bɛ s'a ma. Siriman Bacili, monsieur le maire, k'ale fana fo. Sedu Sako, Jalafara maire, a b'an dɛmɛ kosɛbɛ Falayi, an b'a fana fo ko ani ce ani baraji. Moro Makalu, k'a fana fo, maire dankan don Sajola kɔnɔna na. Min ye Amadu Gasama ye, ale bɛ domaine na, ka taa se Bayiba ma mairie du district kɔnɔna na. Marifin Njayi, i b'o dɔn wa? Ee Fala, e tɛ gorongofin dɔn? Ee, i ye kojugu kɛ dɛ. I kɔni bɛ barawuli dɔn, i bɛ barawuli dɔn dɛ. I bɛ sobolilaw kɔni ka tɔn fana dɔn, sokurusi kɛnɛ, so min tɔgɔ dalen don général Sajo Kamara la, i y'o tɔgɔ kɔni mɛn. Ɔ, o tigi de ye Marifin ye, Marifin Njayi. A ɲini i k'a dɔn ne Fala ye. Ni ni Marifin bɛnna, o ka fisa i ma dɛ. Ɔhɔ, an b'a fo sɔgɔmada in na. Ale fana ye barawulika ye. A kɔrɔkɛ, an n'o de ye baara kɛ kosɛbɛ, n'o ye Mori Njayi ye, Ala ka hinɛ a la. Politiki ko ta nasira fɛ, ale tun bɛ SYNED faso yiriwa tɔn na. Ala k'a dayɔrɔ sumaya, Ala ka hinɛ an ka taabaw bɛɛ lajɛlen na. U y'an kɔn kiti min, Ala k'o nɔgɔya. N'u bɛ jɛ min, Ala k'o nɔgɔya. Ala ka waati wɛrɛ jira anw yɛrɛ, aw yɛrɛ la. Sunkalo tile 10, o ye bi ye, ka bɛn juma fana ma. Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ, Ala k'a timɛko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. A k'an bɛn waati wɛrɛ.